Joliba jabarani filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na ni waati in na an ka foli bɔ ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka jamukan waati selen jamukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbinɛ fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka maa dɔ ma min tɛ maa dogolen ye tuguni to jamana yɛrɛ kunnafoni kan surtout jamana yɛrɛ ka jamana kunnafoni ta walasa k'o walawala walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ o la te maa dogolen ye déjà aw yɛrɛ y'a dɔn Abdou Niang ni dɔw b'a fɔ a ma les journalistes du peuple ni aw yɛrɛ b'a dɔn ale yɛrɛ fana bɛ jɛkulu min kunna fana min ye faso ani danbe ye ani surtout la cité ni kɛlɛli waati olu tun ye jɛkulu dɔ sigi ɲɔgɔn sen kan an t'a dɔn hali n'a bɛ n'a jɛkulu bɛ sira bɛ fonctionner wa a tɛ fonctionner parce que an tun mana k'o ka titre ye fɔlɔ hali n'a y'a sɔrɔ peut-être la cité ko in dara fɔlɔ mais ale b'o o jɛkulu fana kunna nin waati in na an ka foli b'a ye sabula sanga ni waati n'an y'a wele kunnafoni bunakun kan ale kɔni a pɛrɛnnen don walasa kana se ka jamanadenw k'olu bɔ kunpan na n'ala sɔnna ani ale de bɛna jɛ nin sanga in kɔnɔ walasa ka se ka masala Abdou Niang ni su an b'a ni su an y'i wele i nana wele k'an jaabi o diyara n ye kosɛbɛ dakuru ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin filɛbaw ani lamɛnbaw ma yanni an ka don babu yɛrɛ kɔnɔ an b'i yɛrɛ fo an bɛ joliba baarakɛlaw bɛɛ fo kosɛbɛ an bɛ an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ fo nin wagati awɔ bon i y'o fɔ o diyara n ye an b'i yɛrɛ fo nin waati in na n y'o de fɔ ni ye dɔgɔnɔ kɔni ye yɔrɔ dɔ i b'a sɔrɔ fulaw ni kɔrɔbɔrɔw kɔni b'a kɛrɛfɛ donc bi kɔni n ka fulakɛ min kɛrɛfɛ i matigiw donc an b'a madame ye an bɛ n ka madame yɛrɛ fo nin waati in na donc donc yala an ka don babu kɔnɔ Abdou Niang an y'a ye waati dɔ tun kɛra an kun ye kɔrɔfɔ dɔ wuli yan kosɛbɛ min ye CNT minnu bɛ assemblée nɔrɔbila la an y'a ye olu tun ye gafe dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ min ye indemnités ni fɛn caman tun b'a kɔnɔ u tun y'a bila ka taa min ye cour constitutionnelle la an y'a ye cour constitutionnelle tun ye gafe in lasegin u ma k'a yira k'a fɔ majɛ dɔw b'a la k'o segin ka kɛ o majɛw kan donc ni ma fili o majɛw seginkɛlaw kan tuguni k'o bila ka taa cour constitutionnelle la an y'a ye nin waati in na cour constitutionnelle tilala ka o gafe in min ye o sariya ye walasa ka se k'o bila ba la mais waati tɛmɛna n'o de fɔ donc o kɔrɔ ye ko CNT sigilen ka na nin waati in na olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ majɛ dɔw tun bɛ ka sɔrɔ dɔw ta min sariya tun tɛ yamaruya d'u ma k'o ta o kɛra kɔlɔlɔ ye bi-bi in na mɔgɔ caman minɛnen bɛ o bolo ma min ye Babi ye fo ka taa Jarasuba fo ka taa Isaac Sidibe ninnu bɛɛ bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ nka an y'a ye sariya kura min valera cour constitutionnelle fɛ a yirala o gafe in fana kɔnɔ k'a fɔ sariya in bɛ ta nka sariya bɛ tila ka segin kɔfɛ an dun k'u b'a fɔ an ka fɛnw na ko comment les lois c'est-à-dire n'est pas rétroactive c'est-à-dire ni sariya tara sariya tɛ segin kɔ sariya bɛ ta a tala don min ka taa o don ka taa de sariya bɛ kɛ mais nin sen na an y'a ye rétroviseur kɛra k'a fɔ ko a bɛ segin kɔfɛ fo ka taa fɔ CNT sigi waati kana sisan mais disposition intérieure minnu tun bɛ yen a b'o bɛɛ abroger ka taa an bɛ se ka mun faamu nin na. Bon, Saria kalanbaaw b'a fɔ la loi ne dispose que pour le futur. Saria bi don nataw de ko fɔ. Saria tɛ mɔgɔ minɛ ko la k'a sɔrɔ a tun ma so da i la k'i informe. C'est pourquoi ni mɔgɔ bɛ kiiri a jalakilen don fɛn min na a bɛ fɔ c'est prévu et puni par le code pénal, par la loi, etc. Mais CNT mɔgɔw taara yɔrɔ wagati dɔ la mankan wulila k'u bɛ ka dɔ fara u ka hakɛw ni fɛnw kan a wagati an y'a yira k'a fɔ o tɛ tiɲɛ kuma ye dɔrɔmɛ ma fara u ka sɔrɔ foyi kan u bɛ min ta ka kɔrɔ sariya de tɛ parce que cour constitutionnelle delila ka a lasegin ko sariya tɛ u ka damakɛɲɛ ni constitution ye. Donc assemblée min tun bɛ a wagati olu ma cour constitutionnelle ka jateminɛw labato u tɛmɛna ni a sariya waleyali ye sinon plénière de kɛra ka voter ka avantage di député ma donc o kiiri sɛgɛsɛgɛli de wulili kɛra parce que hali kalo saba député ninnu Musa Mara ninnu ni fɛn ninnu ye tile damadɔ min kɛ député la olu bɛɛ tun bɛ ka nin avantage kelen de ta mais Mali constitution sɔsɔli don quoi o kɔlɔlɔ de filɛ nin ye ka taa ni assemblée kɔrɔ président ye kaso la Jarasuba Bavier ninnu u bɛɛ bɛ kaso la ni fɛn kelen de nɔfɛ bon a nana jateminɛ k'a fɔ
ninnu filɛ kaso la min nɔfɛ CNT mɔgɔw bɛ k'o wari kelen de ta donc a dun ko jalatigɛlen tɛ fɔlɔ sariya fɛ bon loi in ye tagasoki ko hakɛ min kɛ a bɛ fila bɔ cour constitutionnelle la cour constitutionnelle a segin wagati dɔ la kɔfɛ u y'a bila ka taa tuguni mais a y'a forme jɛ parce que a bɛ tɛmɛ a tɛ tɛmɛ se ka tɛmɛ président de transition ɲinɛ ma kɔmasegiw kɛra sisan de adoptera mais u ye kumakan min k'a kɔnɔ ko nin loi in e fɛ a waleyali bɛ jateminɛ CNT sigidon kana bila bi la an kɔni m'o faamu donc parce que mɔgɔ minnu filɛ kaso la olu bɛ kaso la ko min na CNT mɔgɔw fana bɛ k'o wari kelen de ta donc ça veut dire que u fana ye fɛn kɛ fɛn min tun tɛ sariya kɔnɔ donc u bɛ se ka nɔ minɛ soit minnu b'u bolo ne kɔni ɲɛ tɛ kunna bilen o procédure la quoi n'a y'a sɔrɔ o dɔrɔn de don ne tɛ kunna a la tuguni bon olu ko k'a dan CNT sigidon kana bila bi la mais pourquoi tɔ minnu n'olu y'o kelen ta ni aw y'o kelen ta olu pourquoi a tɛ boli olu kan pour quelle raison a bɛ boli aw dɔrɔn de kan bon vraiment est-ce que nin fana ce n'est pas une manière de se couvrir ko olu yɛrɛ kuma bɔ parce que u b'a dɔn tɔw taara kaso la cogo min u b'a dɔn ko tɔw taara kaso la cogo min u b'a dɔn sini ma sini kɛ mɔgɔ fana bɛ se k'o poursuivre par rapport à ce qu'ils ont pris avant que la loi la soit ni aw ma ɲɛ o kɔ n'aw ma ɲɛ o kɔ a bɛ boli bɛɛ de kan sariya principe dɔ ye mun ye généralité sariya bɛ taa ɲɛnawolomali kɛ cogo di ko karisa a bɛ karisa ko fɔ a tɛ karisa ko sariya bɛ taa ɲɛnawolomali kɛ base jumɛn kan cour constitutionnelle ye délit de datugu en commettant les crimes ce n'est pas juste ce n'est pas normal ce n'est pas acceptable ça. Donc RFS donc normalement ni du kunkan ka bɛɛ de couvrir tout le monde c'est-à-dire minnu y'a ta kɔfɛ a kunkan ka bɛɛ légaliser siɲɛ kelen ou bien o kun ka daminɛ i b'a dan a bɛ dan CNT sigidon na ka na bila ni dalilu jumɛn ye pourquoi a dun bɛɛ ye fɛn kelen de u ka c'est la même chose u y'o kelen fɛn kelen de ta hali Musa Mara ninnu ka député bulon a tɛ se ka nin bɛɛ tɛ se ka fɛn o mais en quoi CNT mɔgɔw bɛ se ka to yen ko tɔw de bɛ problème sɔrɔ a la a bɛɛ dun y'a avantage kelen ta moi je ne comprends pas ça c'est pas juste ça c'est pas du tout juste. Ok d'accord nin waati in na Abdou an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi an y'a ye nin waati in na jamanakuntigi kɔni ye voyage dama damani kɛ min ye Sikaso kɔfɛ a taara Burukina mais n'i ye jateminɛ kɛ Sikaso taga in na président ka sortie la an y'a ye a ye kuma caman fɔ surtout an y'a ye annonce caman kɛra min ye ka Mali administration digitaliser n'an bɔra sani an ka don terrorisme kɔnɔna na a ye digitalisation fɔ min ye ka administration yɛrɛ ka se ka o baaraw bɛɛ kɛ lauta machine ye o kɔrɔ ye ko sisan wariw tɛna tɛmɛ adamadenw bolo kɔrɔ bilen donc sisan a bɛna kɛ i kɔni bɛ kɛ gafe ni gafe de bɛ tɛmɛ mais wari kɔni tɛna tɛmɛ adamadenw bolo kɔrɔ mais Abdou Niang est-ce que bibi na n'an ka bɛna ni administration digitalisée Mali la bibi na est-ce que o tɛna kɛ ko gɛlɛn bi État bolo parce que a tɛna mɔgɔ caman arranger. Je pense que président y'a fɔ cogo min jamana bɛ wari min perdu yuruku ni karatu sira fɛ manque à gagner min b'a la wari tɛmɛni bolo kɔnɔ min kan ka se ta ka caisse la a tɛ se ni jamana sera k'o wari sɔrɔ a bɛ jamana an bɛ taa juru caman ta an t'o juru ta bilen mais a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na c'est ça aussi le problème kuma dɔw la digitaliseli jateminɛ caman ka kan ka kɛ a kɔnɔna la parce que o kana kɛ dɔw fana ka fraude sira bosi dɔw la mais a contrôle bɛ minnu bolo olu bɛ se ka fraude kɛ n'a ye comme ils veulent il faudra veiller à ça sinon vraiment digitalisation in n'a sera ka kɛ a kɛcogo ɲuman na vraiment ɲɛtagaba de don jɛlenya sabatili la ani jamana ka se k'a ka hakɛw sɔrɔ
o sira kan. Ok, mais n'i bɔra an y'a ye o hukumu kɔnɔ président y'a yira k'a fɔ bi bi in na Mali kɔni ɲɛsinnen bɛ gɛlɛya caman ma o gɛlɛyaw b'a la a ye gɛlɛya saba fɔ surtout terrorisme kɛlɛ an b'a banbanci kɛlɛ min na ko an bɛ min dɔn min ye jugu kɛlɛli ye finitigilakaw fɛ a y'a jira k'a fɔ terrorisme communicationnel fana bɛ yen ka na fara min ye terrorisme économique la o yɛrɛ a ye exemple yɛrɛ ta k'a fɔ ko kɔsa in na ko fo bi caman tun bɛ na injecter Mali économie na walasa ka se ka économie firi mais waati kelen fana na an y'a ye France média dɔw fana ye reportage dɔ kɛ ka jira k'a fɔ mɔgɔ caman tun bɛ ka jira k'a fɔ ko président bɛ ka France de accuser mais olu ka reportage y'a démontrer k'a fɔ en aucun cas président ma France tɔgɔ fɔ président kɔni y'a ka kuma de fɔ ko mais nin ye mɔgɔw ye minnu bɛ ka intoxication kɛ mais nin ye président ka nin sortie yɛrɛ ye surtout officiellement ka nin kuma fɔ est-ce que nin kan ka kɛ jɔrɔna ko ye puisque an bɛ terrorisme min dɔn ka kɔrɔ mɔgɔw bɛ min dɔn c'est-à-dire terrorisme en proprement dit terrorisme communicationnel parce que c'est vrai toute guerre communication fana b'a la bɛɛ bɛ kunnafonidila utiliser du moins ou d'autres pour que ka se k'o yɛrɛ bila ɲɛfɛ nka nin wariko nin surtout sɔrɔ sira min bɛ ka don a la e ye mun faamu a ko la. Bon, c'est-à-dire il faut que mɔgɔw k'a faamu terrorisme ye kɛlɛ min ye ani kɛlɛ suguya si tɛ kelen ye. A ban man di a kɛlɛ man di parce que mɔgɔ minnu don u talen tɛ sigi dugu dɔ la ko a ye n'an sɔrɔ yan u b'an ka duw de kɔnɔ u b'an ka baaradaw la n'u bɔra kungo kɔnɔ u bɛ dugu kɔnɔna de la u bɛ opération kɛ u bɛ jɛnsɛn u bɛna sigi gɛrɛnw na u bɛna sigi famille kɔnɔnaw la an cɛ la c'est une partie de la population et puis mɔgɔw ye san 30 de kɛ nin labɛn na san'u ka marifa ta jamana kama ka ɲɔgɔn constituer ka hakilina jugu jɛnsɛn fo ka kɛ population partie dɔ ye ka wari kɛ k'u ka mɔgɔw financer k'u placer jamana yɛrɛ administration yɔrɔ caman na minnu yɛrɛ tɔgɔ tɛ se ka hali fɔ plus de 20 ans 30 ans ka jamana dugu tɛ yen u ma wɔcɛ min y'a la k'u bɛ diinɛ lase la ka fanga dalen to sunɔgɔ la n'o gɛrɛgɛrɛ wulila o kunbɛ man di o d'abord terrorisme mɔgɔ min bɛ marifa ta anw yɛrɛ ka kodɔn ni jateminɛ bɛɛ y'a jira ni dalilu ye k'a fɔ tubabuw ni arabu jamanaw de b'u kɔfɛ n'i ye mɔgɔ dɔ labɛn k'a ka mɔgɔ dɔ in kɛlɛ e dun b'a dɔn i bɛ k'a nɛgɛ k'a bila min kɛlɛli la o fanga ka bon ni i ka mɔgɔ dɛmɛni ye donc fanga min n'o force ka bon i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ dɔ in dɛmɛnen kɔfɛ pour que o tigi fanga bɛ dɔgɔya cogo di i b'o baara de kɛ donc pour que ka marifatigi dɛmɛ a ka baara la ONGw bɛ yen sɔrɔdasi mana baara olu kɛn bɛ garan de ye ka don armée sen na sɔrɔdasi mana tiɲɛni don marifatigi kun olu bɛ kule ko nin siya mɔgɔw de fagara nin diinɛ mɔgɔw de fagara musow de fagara denmisɛnninw de fagara u bɛ kule n'o ye donc mɔgɔ k'a mɛn télé la k'i ka siya bɛ ka faga i yɛrɛ ka fanga fɛ i ka diinɛ bɛ ka faga i yɛrɛ ka fanga fɛ kɛlɛ bɛ bɔ tiɲɛnikɛla ni fanga cɛ jɛɲɔgɔnya na a bɛ kɛ fanga ni siya dɔ cɛ problème ye politiki mɔgɔw don n'o jukɔrɔ mɔgɔ min bɛ fanga la k'o mangoya k'a kuma ka barika don a la kunnafonisow fana bɛ yen nin kelen de kama ka marifatigi ka waleya jugu encourager ka jamana sɔrɔ finitigilakaw lanɔgɔ ani ka tiɲɛni kuma min bɛ tiɲɛnikɛla sankɔrɔta ani ka a kanu don jamana olu bɛ na n'o baara sira de maintenant sɔrɔ sira kan fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ kɛ pour que i y'a mɛn i ye marifa san i y'a mɛn i ye mobili san moyen de b'i bolo jamana sɔrɔ bɛ nagasi cogo di jamana bɛ dɛsɛ cogo di sɔrɔko ni wariko nasira la donc o baaraw olu bɛ taama o sira kan pour que ka jamanadenw dimi ka bila fanga la donc ni fanga kɛlɛbaga cayara min tɛ marifatigi dɔrɔn ye fanga bɛ dɔgɔya laɲini bɛ sɔrɔ jamana na o siratigɛ de la président ka kuma in a y'a ɲɛfɔ kɔɔri sɛnɛnaw ka wari retardelen bɛ kun min na an b'an ka kɔɔri feere jamana kɔ kan dollar de la a wari bɛ na faransi compte d'opération de la u bɛ tilancɛ bɛ to yen parce que olu de bɛ CFA garanti tilancɛ o bɛ kɛ CFA ye o kana di anw ma
donc o bɛ tɛmɛ banque minnu fɛ faransi kɛmɛ kɛ ka jamana caman bagabaga u kana sɔn mali ka dɛrɛmɛ ka tɛmɛ u fɛ ka mali lasɔrɔ. mais paraît que mali fana y'a ka devise yɛrɛ fana bɔ faransi. voilà donc an jo don parce que an ka devise an tɛ se ka maga la a b'olu bolo ye. Bon, est-ce qu'on a même le pouvoir de le faire, non? Peut-être an bɛ ka kura minnu feere sisan i b'a sɔrɔ an t'o de tɛmɛ. voilà parce que a fɔra ko mali y'a ka devise voilà donc ni jamana dɔ sera ka jɔ an kɔrɔ i n'a fɔ rusiw chinois donc an bɛ se ka tɛmɛ olu ka sira fɛ k'an ka feere kɛ o ye mali kelen ye ka sen kelen de ta ka bɔ sefa kɔnɔ ka kuma kɔrɔ de ye an y'an sen kelen ta ka bɔ donc n'i ka devise bolo parce que an ka devise de b'a to an bɛ se ka sanni kɛ kɔ kan. O contrôle tun bɛ faransi de bolo n'o contrôle bɛ faransi bolo hali tɛ se ka miseli san ka di ka armée ma n'i ma tɛmɛ olu fɛ parce que an ka sanni tɛ kɛ ni sefa ye jamana si tɛ sefa yɛrɛ kɔnɔ an bɛ kɔkan sanni kɛ ni devise de c'est à dire wari min t'an ka jamana wari ye donc je pense que il faut bien ko kuma in bɛɛ nana o de kɔnɔna la. oui parce que i bɔra k'a fɔ an y'a ye fɛn caman fana bɛ ka yira k'a fɔ nin waati in na i bɔra k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ ko mali yɛrɛ tɛ ka sefa yɛrɛ demander nin waati in na parce que i bɔra ka nin gɛlɛya min fɔ mais ni nin ko kɛra est ce que an bɛ se k'a fɔ don nataw la a ɲan k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ n'a fɔ mɔgɔw tun y'a laɲini cogo min k'a fɔ ka bɔ sefa la est ce que nin tɛ ko ye min bɛna kɛ sababu ye u ka miirina kɛ joona pour que anw yɛrɛ ka wari parce que n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ kɛlɛ i ka wari bɛ bɔ mɔgɔ min fɛ a bɛ ɲan o kɛlɛ man di dɛ e bɛ ale de ka wari dun ale de b'a d'i ma n'i k'i b'o kɛlɛ ka sɔrɔ i t'i yɛrɛ la surtout i bɔra ka comptabilité nin k'a fɔ mais n'a y'a sɔrɔ an yɛrɛ ka wari tun b'an kun ou bien n'a y'a sɔrɔ Gana bɛ ka kɛ cogo min parce que olu bɛ fɛn feere cogo o cogo wari bɛ segin ka na olu de ka banque la directement parce que u bɛ wari dun n'u yɛrɛ ka fɛn mais est ce que nin tɛna kɛ sababu ye puisque an y'a ye nin waati nin fana na ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop tun bɛ ka yira k'a fɔ peut-être Mali bɛ sɔn ka intéresser les BRICS qui sont devenus maintenant BRICS plus parce que Afrique du Sud farala jamana duuru in kan ka kɛ BRICS plus parce que an y'a ye a ka kuma na a y'a yira k'a fɔ jɛkulu min de don quand même o bɛ jamanaw ka indépendance assurer u b'u bonya wa fana a bɛ kɛ sababu ye ka se ka farafin jamanaw développer est ce que an bɛ se k'a fɔ don nataw la peut-être Mali fana bɛna taa fara nin wɔɔrɔ in kan waati nataw la ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ ka kɛ. d'abord i tun ye yɔrɔ dɔ fɔ n panneau kunna faransi médiaw ye Assimi ka Sikaso kuma nkalontigiya ni manipulation ye parce que u bɛ information minnu y'a bila ko Assimi kan bɛ faransi ma u b'olu cité mais ko mɔgɔ fɔlɔ min y'a bila ko Sputnik ye Rusiw ka média donc olu ka objectif ye k'olu danaya bɔ olu kan Rusiw ka média kan géopolitique de ye alors que u ma nkalon tigɛ Assimi kan bɛ faransi de ma mais a ma u ta tɔgɔ ma donc n'u ye démenti min kɛ c'est un démenti partiel tiɲɛ don Assimi ma faransi tɔgɔ fɔ donc u y'u ta o dɔrɔn de ta a ma faransi tɔgɔ fɔ donc Rusiw ka médiaw ye nkalon tigɛ fake news don c'est faux a ma faransi tɔgɔ fɔ mais l'allusion est claire a kan bɛ min ma bɛɛ y'a dɔn a kan bɛ faransi de ma pourquoi olu ma allusion yɔrɔ ɲɛfɔ donc nin ye fɛɛrɛ dɔrɔn de ye k'u ka compte régler ni Rusiw ka média ye k'u ka faransi jamanadenw ɲugun Rusiw ka média la k'u kɛ nkalontigɛla ye opinion ɲɛkɔrɔ an ka wariko in an ka indépendance tabagaw a présent fɔlɔw u bɛɛ y'a faamu n'i ye indépendance ta i ye armée dilan tant que wariko yɔrɔ la i sirilen bɛ i marabaga kɔrɔ la i ka indépendance ko kuma ye nkalon ye président Modibo y'a fɔ a ka discours caman na o de nana ni franc malien franc guinéen ani Togo wari ninnu créeli ye mais président fɛn o fɛn y'a kɛ faransi y'a bɛɛ faga u y'u faga cogo di u ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ armée ma kodɔnbali minnu bɛ an ka armée kɔnɔ u y'olu de bila coup d'état kirikaraw la ka farafinna segin kɔ donc anw ye juru tigɛ bi an ni faransi cɛ c'est incohérent an ka to sefa kɔnɔ bilen diɲɛ jamana jumɛn ye ko o marabaga kɔrɔ ko o ka wari dilannen k'o de o b'o kan ni an ka jamana ninnu tɛ 15 pays faransi fitinin de bɛ farafinna jamana 15 14 ka wari dilan n'ale bi. c'est pas tellement de français. non u t'a hala dɔn a tɛ minɛ ye yɛrɛ u t'a dɔn yɛrɛ min don bon depuis i b'a dɔn k'i bɛ kunnangoya sira de kan donc an bɛ sira min kan
an tɛ taa yɔrɔ si tant que an bɛ CFA kan sɔrɔ sira kan AES ministère des finances ye ɲɔgɔn yew kɛ experts sigira études bi sen na donc BRICS fana ye opportunité dɔ ye an ka mɔgɔw bolo parce que dusu dɔrɔn man ka mɔgɔ bila ka wari dilan a bɛ préparer de k'a jɔ garantie ɲɛnamaw kan pour que a kana kɛ échec ye i n'a fɔ tɛmɛnen ninnu dɔw kɛra cogo min mais une chose est sûre n'an ka kan ka nin bɛɛ kɛ ka to CFA de kan kana siga an bɛ laban Faransi tɛgɛ kɔnɔ ala tɛmɛ. Ok, d'accord. Comme président yɛrɛ ko on a pris un point de non retour parce que président ka discours a y'a jira k'a fɔ ko on a pris un point de non retour mais n'i ye président ka nin kuma in jateminɛ est ce que bi bi in na mɔgɔ man ka sigi n'a ye k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka taa cogo min est ce que c'est à dire président ka nin parce que président bɛ mɔgɔ min a tɛ kuma waati bɛɛ a ka kumaw fana i b'a sɔrɔ a sɛnsɛnnen don président k'a fɔ bi an tɛ sira de ta an tɛ segin kɔ est ce que nin tɛna fɔ ko sisan kɔni nin ye Mali talen de ye parce que k'a yira Faransi la k'a fɔ u ka nin ko nin bɛɛ tɛna kɛ sababu ye tuguni bilen ko an ka segin kɔ k'a sɔrɔ an bɛɛ b'a dɔn a yira k'a fɔ visa minnu kɔni tigɛra olu kɔni. non siga t'a la an tagara an ye départ ta mais an bɛ dugawu de kɛ kuma dɔw la bamananw b'a fɔ cogo min a ye n to nɔ na o ka fisa kuma dɔw ka tɛmɛ a ye segin ni n ye nɔ na donc mun b'o se mɔgɔ ma ɲɛɲinibaliya haraba dɔ de b'o se mɔgɔ ma c'est pourquoi an bɛ ka taa dɔɔni cogo min ka an sen da cogo dɔn k'a ta cogo dɔn k'a bila cogo dɔn ka hakili kɛ ka kow filɛ acte fɛn bɛ poser ka bi lajɛ ka sini lajɛ d'abord avant de poser l'acte n'an taara ten dɔɔni an ka laɲini bɛ sɔrɔ. Ok, président bɔra Burkina Abdou Niang an y'a ye yen an bɔra ka kuma min fɔ a y'a yira k'a fɔ an ni Burkina on a un destin commun et on est condamné à évoluer ensemble. Bon président ka bɛɛ b'a dɔn kabini président kɔni sigira nin ye an bɛ se k'a fɔ a ka voyage filanan ye jamana kɔ kan parce que a kun taara Russie min ye sommet Russie Afrique ye kɔfɛ nin ye Burkina waati ye surtout waati min an bɛ se k'a fɔ Abdou Niang ŋunu caman kun bɛ yen min ye président Ibe yɛrɛ nɔfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ a exfiltré la dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ bolo la kɔfɛ une semaine brouhaha kɔfɛ a yɛrɛ bɔra an y'a ye a ye kuma minnu fɔ a y'a yira k'a fɔ tellement ko hali o ye nin bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw ka se k'a dɔn tellement média ninnu bɛ nkalon sugu dɔw tigɛ k'a ka bon hakili ma o semaine kɔnɔna na président Assimi fana ka taa Burkina an bɛ se ka sigi ni mun ye an bɛ se k'a fɔ ninnu peut-être à part ce qui min fɔra officiellement mun de bɛ fɔ ɲɔgɔn ye dugumana na ka kɛ ni président parce que bɛɛ b'a dɔn ninnu saba bɛɛ bɛ évoluer cogo min surtout Burkina président bɛɛ b'a dɔn surtout ni jɛkulu na kɛ bɛ ka a minɛ n'a ni ye cogo min bi bi in na AES yɛrɛ b'a a ni kan cogo min bi bi in na pour que jamana saba ninnu ka se ka vraiment évoluer ɲɔgɔn fɛ cogo min. Oui, je pense que Burkina ni Mali bɛ élection sira kan u bɛ élection sira kan donc a bɛ se ka kɛ kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna la o yɔrɔ kumaw bɛ yen. Mais déjà i bɛ 5 ans sɔrɔ ka ban à partir du mois prochain 5 ans dira ale ma ka ban est ce que élection bɛna kɛ. non élection ko kumaw bɛ yen élection ko kumaw bɛ yen donc mɔgɔ t'a dɔn peut-être même yanni san kelen cɛ a bɛ se ka kɛ élection bɛ kɛ Mali Burkina fila bɛɛ la quoi fo ni ko wɛrɛw nana ko don kow kɔnɔna la. Conseil des ministres décision laban ye tamasiyɛn dɔ ye k'a fɔ an bɛ ka avancer ka taa élection fan fɛ an ka armée ko domaine na o ye président takun ba dɔ fana ye ani Burkina cɛ jɛɲɔgɔnyaw la parce que coup d'état de tun bɛna kɛ Burkina a échoué la donc Faransi ka janfanw ani jamanaden minnu tɛ u yɛrɛ kalama hali bi n'u taara profiter terroristes la ka Mansila attaquer komi an ka jamanaw armées ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min bɛ yen o ye ni terroristes ye dankari terroristes ka attaquer nin bɛɛ laɲini ye fanga d'Afrique c'est politique donc an ka jamanaw bɛ ɲɔgɔn dafa o sira kan donc comment consolider incident ninnu kɔfɛ i b'a sɔrɔ failles dɔw jateminɛ comment consolider comment hali bi an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn fɛn cogo di et puis terrorisme kɛlɛli gɛlɛya dɔ bɛ yen AES kɛra sababu ye ka gɛlɛya min wuli n'o ye droit de poursuite voilà
o b'a sɔrɔ terrorisiw bi i ka jamana kɔnɔ mais i sigiɲɔgɔn jamana caman bɛ yen complices de don mais ni anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ ŋaniya jɛlen don ɲɔgɔn ye a ka armée bɛ se ka don nɔfɛ ɲɔgɔn ka territoire kɔnɔ ni si c'est nécessaire parce que kuma dɔw la n'i ko i bɛ jamana dɔ ye armée ma kɔnɔ olu kana ninnu tɛ sɔrɔ bilen donc a bɛ se ka don ɲɔgɔn ka territoire kɔnɔ ka opération kɛ a bɛ ɲɔgɔn informer donc ni Mauritanie ni Algérie kun y'a kɔnɔ jɛ an ye nin cogo la ɲankuma i t'a mɛn ko marifa bɛ ka ci Sahel min bɛɛ kɔnɔna la alhamdulillah Bazoum bɛ waati min Niger ninnu kɔsɔmɛ yɔrɔ kun y'o ye o de la Menaka yɔrɔ in tun kalayara kojugu ani Tessit ni fɛn ninnu mais depuis Bazoum bɛ na yɔrɔ attaque a si la sara voilà donc je pense que tagali in fanba bɛ nin minɛn de kɔnɔ quoi. Ok ni y'o fɔ sisan an y'a ye ministre des affaires étrangères fana ye sortie dɔ kɛ kɔsa in na a bɛ ɲan o sortie in na an bɛ se k'a fɔ bi bi in na a kuma bɛ diɲɛ fan bɛɛ bi i tɛ se ka taa yɔrɔ si ka sɔrɔ i ma Ablaye Diop ka nin sortie nin ye a bɛ se ka mun faamu Diop ka nin sortie in na parce que mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que c'est le même Diop an bɛ Diop min dɔn parce que sisan kuma ninnu ka farin kuma ninnu tɛ tɔtɔ quoi. Oui, je pense que Diop diplomate ɲɛnama don a bɛ se kuma la a bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw dɔn a ye kuma min fɔ kuma ɲɛna puis a ye jamana ka intérêt défend a ye jamana ka image défend c'est une diplomatie agressive kuma dɔw la c'est nécessaire pour que surtout an bɛ contexte min kɔnɔna la mais comme an tɛ diplomate ye an b'an ka jamana ko la bɛɛ ka kan k'i niyɔrɔ di bon anw niyɔrɔ an b'a ɲini u fɛ u kana jɔn a la an se dan ye nin hakilina fitinin minnu ye ni hali kodɔn bɛrɛ t'a la donc an b'o de di o ye mun ye ko in kɛra Bruxelles Union européenne olu ka jabala de ye ka AES ministre des affaires étrangères saba wele ka taa n'u ye yen ne kɔni m'o faamu pour moi mɔgɔ min mago bɛ mɔgɔ min na o de bɛ sabara don k'o tigi sɛgɛrɛ bon anw ka sabara don olu ka invitation kɔnɔ k'olu sɛgɛrɛ ça veut dire que anw de mago b'olu la et non le contraire hali n'u ma fɛn f'i ye a kɔrɔ de ye nin o yɔrɔ ne m'o faamu filanan u ye kekuya dɔ de kɛ anw na c'est vrai anw ka mɔgɔw ko non ko kulu dɔ de y'a organisé et en même temps ko an ka mɔgɔw ka déplacement ni fɛn ko an yɛrɛ ka jamana budget de y'a bɛɛ ta en charge o bɛɛ bɛ faamu mais a ma kɛ Mali la a ma kɛ Burkina a ma kɛ Niger anw ka ambassadeur Niger y'a ka ambassadeur de bila ka taa u ka ambassadeur min bɛ ni Bruxelles b'o ka hukumu kɔnɔ o y'o de bila ka taa ministre des affaires étrangères ma taa je sais pas pourquoi ne bolo n'a ma ɲɛ ko sigi in bɛ kɛ Bruxelles de anw ka ministres tun man ka taa il fallait envoyer nos ambassadeurs diplomates don ils pouvaient nous défendre valablement ko n'a kɔrɔ de don bon n'a ma ɲɛ ko an ka ministres tun kan ka ye kɛnɛ kan il faut que sigi in tun ka kɛ Burkina wala tun ka kɛ Niger wala tun ka kɛ Mali la o ye ne ka hakilina ye ka b'o la an taara sigi ka kuma gɛlɛn minnu fɔ nin ye tubabuw ye k'u yɛrɛ défend a fɛn o fɛn ye kuma ta a bɛɛ ye Union européenne jalaki a bɛɛ ye jo di anw ma l'exercice a nafa ye jumɛn ye Union européenne de gagne na tubabuw tɛ foyi k'a kunfɛ anw de bɛ baara kɛ an kunfɛ tubabuw tɛ baara foyi k'a kunfɛ Sahel kɔnɔ jamanadenw dusu kasilen d'u kɔrɔ bi kosɛbɛ ka an ka dirigeant wele ka t'u sigi u k'u kɔnɔta fɔnɔ fɛn o b'i dusukun na k'a bɛɛ vide olu yɛrɛ bɛ kuma ta ka jo di an ma n ko catharsis de don c'est vrai ministres de bɛ salle kɔnɔ u ni tubabuw mais u adresselen tɛ ministres la nin baara min bɛ ka kɛ a adresselen don population de la Sahel kɔnɔna la donc c'est comme si ça an dusu kasi bɛ mɔgɔ kɔrɔ an bɛ fɛ mɔgɔ k'u sɔrɔ k'u lajaba k'u nɛni fɛn o fɛn b'an dusukun na k'a bɛɛ f'u ma catharsis de don
n'o fɔra i dusukun bɛ lafiya donc fitinɛ ni dusukasi min bɛ Sahel kɔnɔ tubabuw contre la a fiɲɛ bɛ jigin donc an bɛ taa ko wɛrɛ de la sisan négociation Job ko an ka jamana ka intérêt kama ko hali n'ale ni sitanɛ de kan ka jɛ a bɛ jɛ k'o bɛ jɛ ko il va dealer deal tɛ fɛn ɲuman ye o le mot là a kun man ka nin terme utiliser c'est pas un langage diplomatique ne tɛ diplomatie dɔn ni rien mais ne ka kodɔnbali kumani ninnu komi jamana ko la bɛɛ kan ka dɔ di u kana jɔn an ka nin yɔrɔ ninnu jagoya don an fana b'a nin yɔrɔ di quoi deal ye drogue business ni fɛngɛ ko ninnu de o de ye deal n'i y'a mɛn deal dɔrɔn fɛn ɲuman tɛ yen donc ale ka o kuma a bɛ ka directement a bɛ ka tubabuw jalaki parce que u bɛ Rusiw jate i n'a fɔ fɛnjuguw don donc hali ni sitanɛw don ale n'u bɛ jɛ mais anw b'a faamuya contexte wɛrɛ kɔnɔ o ye jumɛn ye anw kɔni Mali ka lecture la ani Burkina Niger Rusiw tɛ diable ye o français ni européens de ye diable ye donc an ka intérêt kama n'an ka intérêt n'u y'an ka intérêt proposant ye ça veut dire que Diop sur la base de ce principe il serait capable de traiter avec eux an b'a bila o minɛn de kɔnɔ donc anw kɔni bɛ min f'u ye sigi a ɲɛna kumaw diyara mɔgɔw ye kumaw ɲɛna kuma ɲumanw de fɔra tiɲɛ kumaw de fɔra mais ne bolo erreur y'an sɔrɔ a kɛ o de kɛra sababu ye sigi anw ka nafa kɛra mun ye tɛgɛrɛ fɔli kɔfɛ a n'an da sago fɔli kɔfɛ an ka nafa kɛra jumɛn ye 0 Europe ye nafa jumɛn sɔrɔ u sera ka kɛ sababu ye en tout cas tension min tun bɛ u nɔfɛ Sahel kɔnɔ a bɛɛ sera parce que bɛɛ dusu sumana sigi kɔfɛ et c'était ça l'objectif catharsis de do quoi. Ok, d'accord. An y'a ye nin waati fana ɲan la ministre des finances kun y'a yira waati dɔ la k'a fɔ ani banque mondiale ko kun sɔnna ka wari dɔ juru développement dɔ kɛ an ye nka laban in fana CNT la an y'a ye plénière kɔnɔ an y'a ye CNT y'a yira k'a fɔ a kun fɔra ko wari dɔ kan ka sɔrɔ hali bi kurantigɛ in bɛ ka kɛ jamanadenw bɛ ka muɲu hali bi a ko kunna a y'a yira k'a fɔ nin wariko in c'est vrai a kun fɔra nka banque mondiale bɛ fɛ olu ka taa taji san yɔrɔ min sabula olu tun bɛ ka wari de ta ka taa taji san Niger mais banque mondiale bɛ fɛ u ka taa taji san i n'a fɔ OMVS mɔgɔ ninnu i n'a fɔ an bɛ jɛkulu min fɔ OMVS c'est-à-dire Sénégal Mauritanie La Guinée ani Mali i n'a fɔ an bɛ o jɛkulu min kɔnɔ k'u bɛ fɛ wari ka ta ka don olu de ka taji sanni na donc ko u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu o la c'est contraire vraiment au principe édicté par le président an bɛ se ka sigi ni mun ye tuguni une fois encore wariko kuma o de filɛ ne ka wuli tuguni. Bon an ka démarche kuma dɔw la cohérence t'a la quoi on s'est encore fait avoir banalement comme ça sanu b'a dɔn Mali autorité bɛɛ b'a dɔn Mali état b'a dɔn banque mondiale ka dërɛmɛ a tɛ di gansan il y a les conditionnalités bon olu tun ko k'u bɛnna kan pourquoi o tuma u kun bɛnna mun kan aw bɛnna kan ka fɛn signé ça veut dire qu'il y avait plus de problème obstacle tun man ka ye mais obstacle n'aw nana fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ bɛn kɛra donc ça veut dire c'est acquis fana ko décaissement immédiat entre temps qu'est-ce qui est arrivé ne kɔni ma Sanu yɛrɛ ka kuma mɛn parce que ne ma taa CNT ka plénière suit mais n bɛ k'a ye médiaw de kɔnɔ k'a ɲininkara k'a ko voilà ko banque mondiale ma wari di bilen quoi bon banque mondiale a ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la banque mondiale wari tɛ ye olu de ta ye an ye banque mondiale membre ye an b'a kɔnɔ an b'a partenariat b'an n'u cɛ partenariat sugu min don olu b'o dɔn an bɛ taa mun ɲini yen bilen k'an bɛ taa an tɛgɛ jan an b'a dɔn conditionnalité min b'a la olu bɛ fɛn o fɛn d'i ma conditionnalité de b'a la min bɛ i tɛ min waleya fiyewu ko jamanadenw bɛ k'i fɛ an ka président fɛn fɛn mana sigi tɛgɛrɛ mana fɔ a ye ka sɔn a ye cogo cogo a bɛ sigi a cayalen san kelen ye bɛɛ b'a détester parce que nin bɛnkanw de don wari pour que wari ka di i bɛ ko dɔw de kɛ min bɛ jamanadenw dusu kasi i kɔrɔ Kenya i ɲɛ tɛ Kenya jamanadenw murutilen na fo ka taa dankari assemblée nationale c'est à cause des mêmes gens FMI banque mondiale olu ka politiques de don
Tunisie c'est pareil jamana tila bɛɛ c'est pareil u b'i bila ko de la ko min bɛ jamanadenw dusu kasi dɔ fara nin prix kan nin fonctionnaire hakɛ gɛn nin mesure in ta i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu i b'i bila o de la maintenant connaissant tout ça an taara mun ɲini ye an n'u bɛnna mun na fo ka taa fɛnkɛ signé ka ban parce que o de publié la hali an yɛrɛ ka mɔgɔw fɛ k'u ye accord signé u ni Banque mondiale cɛ pour un décaissement de 60 millions de dollars. Mais qu'est-ce qui est intervenu entre-temps? Bon, souvent, cohérence battée en la démarche là. Ok. Donc, c'est vrai, on a créé l'armée qui a exploré quand il y a Pambachu kumasera ka tentative wɛrɛw daminɛ bɛɛ b'a dɔn samiya donda ni samiya bɔda de u ka wulikajɔ ye surtout ni waati n'an ye attaque bɛ ka multiplier surtout zone minnu kɔnɔ zone agricole kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔw la an bɛ se ka mun faamu nin ko kɔnɔ e yɛrɛ fɛ wulikajɔ jumɛn de bɛ se ka kɛ pour que au moins sɛnɛ ninnu ka se ka kɛ hɛrɛ la récolte ka se ka kɛ hɛrɛ parce que ce sont ces deux moments là surtout mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko système de don walasa ka se ka jamana bila kɔngɔ la. Oui, an ye Bayangara mara kɔnɔ attaque in kɛra kunun mɔgɔ an y'an bɛ ka mɛn ko mɔgɔ caman de sara a ko la on parle de 20, 22 etc. ni Bankas mara kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ banbatɔw ye nin lahala kelen de bɛ Masina mara kɔnɔna la samiyɛ donda in na samiyɛ ye wagati ye an ka mɔgɔw bɛ sɔrɔsiw bɛ boli mobili de la. Bon, ni samiyɛji donna yɔrɔ dɔw bɛ yen mobili tɛ se ka don yen bilen donc ninnu dun filɛ nin ye u b'u sen na ani moto wa u bɛ kungo ninnu dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan o de y'u ka tiɲɛni yɛrɛ barika bonya ni wagatiw ye bon an ka u ka laɲini dɔ ye ka pression y'an ka population kan parce que u b'a dɔn mɔgɔw jigi bɛ sɛnɛ kan donc a b'a ta an ka dabada ma wala u tɛ sɛnɛ kɛ. Donc, population mana do bɛnkan da fɛ o ye piège de ka da jamana ye ta ɲɛ parce que bɛnkan in bɛ kɛ sababu ye dugu min ye bɛnkan ta ni dugu min ma bɛnkan ta aw yɛrɛ dama ka kɛ ɲɔgɔn jugu ye n'i ye bɛnkan fana ta i tɛ kɛ Mali fanga fɛ bilen parce que e ka dugawu tɛ bilen Mali fanga ka s'i fɛ yen sinon u bɛna bɔnɛ jigin i kan nin piège de bɛ bɛnkan ninnu kɔnɔna la donc sɛnɛ dun ye diyagoya ye mais pourquoi population ka sɔrɔ sira u b'a ɲini k'u sen da kan ka dɔgɔjɔlaw bɔnbu da u ɲɛ mɔnikɛlaw k'olu dankariw la sɛnɛkɛlaw k'olu dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ c'est pourquoi ka population nunjuru minɛ nin ye sɔrɔ siraw de ye n'i y'o datugu sɔrɔ sira kelen bɛ yen sisan o ye marifatigi bɛna sira min yira n'a ye sira normal datugu a bɛ tugu an kɔ u bɛna mɔgɔ dɔw la nata ni wari ye a ye kɛ nin ye a ye kɛ nin a y'an kibaruya a ye nin kɛ tan donc wari se tɛ maa min ye a ka balo t'a bolo a bɛ sɔn ka don fɛn bɛɛ fɛ a baloli kama bon en même temps u b'o kɛ chantage ye population na n'aw bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ a bɛ sɔn ta ma a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ ni objectif de b'u kɔrɔ o de la u bɛ ka gɛrɛntɛ ta samiyɛ daminɛ na ka da population kan je pense que armée bɛ wuli ka jɔ la an bɛ dugawu k'u ye ala k'a se nɔgɔya parce que an ka jamana territoire 1 241 238 km². An ka sɔrɔsi hakɛ nombre n'i y'o ta k'o lajɛ ani kɛlɛ yɛrɛ kɛlen don cogo min Mali l'armée est presque au front Mali territoire tila bɛɛ kɔnɔ donc effectif tɛ se ka i permet k'a fɔ i bɛ territoire bɛɛ couverture kɛ facilement. Ok, d'accord, émission bɛ ka taa vers la fin. An bɛ bɔ ni min ye an ye ka sortie récent dɔ ye surtout an y'a ye nin waati na n'o ye an ka cɛkɔrɔba Imam mun y'a yira k'a fɔ ko a bɛna segin ka na tɛ mɛn mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ caman ko est ce que n'a nana bi bi in na est ce que a tɛna minɛ an y'a ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a k'a fɔ ko a ka muso ko a bɛna taa k'o ye banbɔnni ye bɛɛ ye rumeur ye minnu fɔra bi bi in na kɛ autour même de la chose Niang qu'est ce qui devient l'imam dans tout ça puisque mɔgɔ min de don bɛɛ b'a dɔn a ka wulikajɔ bonyana Mali yɛrɛ ko kɔnɔ surtout ni waati na ka to exil la quel avenir pour l'imam? Bon, ne tun ye min fɔ imam ye jama b'a nɔfɛ wagati min o nɔfɛ jama ye ne de kɛ imam jugu ye k'an lagosi ka kumaw fɔ bon minnu ye ne nɛni olu de bɛ k'a nɛni bi ne dun ma deli k'a nɛni
wa bin tɛ ka a dɔgɔya n tɛ ka fɛn fɔ mais minnu tun bɛ ne nɛnɛ a nɔfɛ olu de bɛ k'a nɛni bi k'a dɔgɔya fo k'a ɲini ko fanga k'a minɛ k'a faga quoi donc nin ye leçon dɔ ye bɛɛ ma ni jama b'i nɔfɛ i ka kɛta jateminɛ jama bɛ n bɛ se ka jama bɔ ka bila fanga la o man kan ka mɔgɔ to i ka jama bɔ k'a bila fangaw la k'u dafiri c'est pas bon dɛ ne y'a fɔ a wagati n ko imam ka a sen bɔ politiki la bonya min b'a kan ni jama min b'a kɔ a ka to camancɛ la ni min man ɲi jamana kɔnɔ i b'a yira a ka tile ni min ka ɲi jamanadenw bil'o sira kan i ka to opposition na i ka bonya b'i to i kan i t'i lagosi i t'i lanɔgɔ mais n'i donna politiki baarita la fo ni fanga in ka bɔ yen fo ni fanga in ka sigi bere min bi walo politiki mɔgɔw kunna a kunkuru b'i sɔrɔ o de ye an ka cɛkɔrɔba sɔrɔ pour moi nin bɛɛ kun jamana mago tɛ nin bɛɛ la ani fanga bɛ se ka ne bolo fanga ni a ka kuma nin mankan in a ka bɔ yen a ka segin ka na a ka denbaya la mais ale yɛrɛ kan ka enseignement tirer a kun ye min décision ta ka to a ka misiri kɔnɔ ka sen bɔ politiki la k'i ɲɛsin diinɛ lase ma k'i ɲɛsin alako ma n'i kan ka min fɔ jamana ko la wagati min i b'o fɔ dilanni sira kan i k'i sen bɔ politiki baarita la ne bolo ni avenir ba ye nin sira de don sinon hali ni ala ye se d'a ma minnu bɛ yen bi k'a bɛ jama dalajɛ tuguni ka ninnu bɔ yen mɔgɔ si tɛna fanga la min tɛna ale jate comme un problème fo i k'a dɔn maa o maa i kɛra sababu ye ka fanga kelen bɛ yen fanga si tɛna jamana kɔnɔ bilen min bɛ danaya da i kan parce que bɛɛ b'a fɔ n'i ma solution ɲini la i b'a ɲɔgɔn kɛ fanga bɛ ni kɔlɔlɔ dɔ ye nin de parce que mɔgɔ min bɛ na i ye fanga min bɛ mɔgɔ min bɛ n'o kɔfɛ jamais o tɛ danaya da i kan a kɔlɔlɔ ye nin de ye donc an bɛ a ɲini vraiment ala ka hakili ɲuman di ala ka ɲɔgɔn faamuya nati jamana mago bɛ min na bi o ye kolosumali de ye o ye ɲɔgɔn faamu de ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que jamana min denw ma bɛn hali ni jɔn bɛ se ka kɛlɛ rébellion wɛrɛ bɛ k'i kun bɔ Algérie fitinɛ wɛrɛw bɛ yen tubabuw bɛ munumunu salaw ni fɛnw na nin bɛɛ ye défi de bon ni an yɛrɛ sera ka an cɛ dilan je crois que o bɛ an jɔ sen ɲɛ kosɛbɛ ka adversité sugu bɛɛ kunbɛn quoi. Ok d'accord kuma kuncɛ kuma. An bɛ toujours Joliba TV fo ka kuma di jamanadenw bɛɛ ma jamana jɔli sira kan jɔn kana kɛ mɔgɔ ka hakilina la a b'o baara min na an b'aw encourager o siratigɛ la hali bi le respect de la pluralité d'opinion hali bi a y'aw banba o kan i n'a fɔ aw b'a sira kan cogo min ka kuma di bɛɛ ma bɛɛ k'i fɛla fɔ jamana ko la ka maliyɛnw fo k'a fɔ jamana in maa si tɛna jɔ an place la fanga jigin ka yɛlɛ in peut-être 5 minutes kɔnɔna na yani i bɛ kuma kuncɛ n'o ye siɲɛ kelen an y'a ye coup d'assis spécial in fana tun bɛ ka sen na sisan dossier kɔni bɔra mais a tun fɔra ko dossier caman bɛna na da sen kan nin waati nin kɔnɔna na mais an y'a ye kunun a dayɛlɛla e kunnafoni jumɛn de sɔrɔ an y'a ye ka yira k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛna comparer tuguni dossier surtout CCB dossier fana je suis pas sûr que yan teliya la bon CCB dossier in bɛ rôle la normalement le 18 bon an bɛ ka mɛn ko dossier ba dɔw retiré la ka bɔ assise la an t'a dɔn dossier kelen min don an t'a dɔn a retiré la pourquoi mais an b'a ɲɛɲini na k'a faamu mais déjà procureur général ye tɔn di a ka discours la a y'a yira k'a fɔ jamana nafolo dunbaga kɔni suɲɛbaga k'a dun o ye criminel de ye o ye terroriste de ye terroriste bɛ fɛn o fɛn na o tigilamɔgɔ b'o baara kelen de la ka kɛ jamana na bon hymne national ko ni jamana ya jugu y'a kunbɔ jamana kɔnɔ wali kɔ kan k'an ka wuli k'a kunbɛn jamana jugu dɔ ye faso nafolo dunbaga ye donc ko u b'a ɲini jugew fɛ hinɛ den kelen kana kɛ ɲangili minnu bɛna kɛ a ka kɛ ni juguya dan de kaso sira fɛ ani u bolofɛn minɛni k'a segin jamana ma o sira kan
o kuma ɲɛna mais an b'a fɔ bon comme procureur tɛ justicier justice donda de don c'est une partie au procès comme tout le monde justice bɛ yen ni y'ale ka laɲini ye ale bɛ société de représenter an b'a fɔ min ka gɛlɛn la présomption d'innocence o fana ye procès pénal jɔsenba dɔ ye ka kan k'o janto la kosɛbɛ karisa nɔ min na nin bɛ nin na o kɔrɔ tɛ k'o don o tɛ k'a kan ka condamner forcément donc b'a dɔn juge minnu bɛ yen magistrat professionnel de nana ka jugement in kalifu la an b'a ɲini jugement in yɛrɛ ka retransmis télé la en direct parce que i y'a ye mɛn jugement sɔsɔli bɛ k'a la kɔfɛ nin kɛra tan juge yɛrɛ bɛ jɛya o la u ye nin kɛ u ma nin kɛ ka ɲɛ bɛɛ n'a fɔ la Guinée ta bɛ cogo min n'a bɛ bɔ télé la bɛɛ k'a ye donc jugement bɛ nɔ baara o yɛrɛ ye hali ni ko bɛ juge kɔnɔ a bɛ siran parce que bɛɛ sigilen bɛ k'i lajɛ diɲɛ fan bɛɛ i bɛna décision sugu minnu ta i bɛ ka kuma minnu fɔ sariya don sariya tɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'i la bɛɛ bɛ se ka juger donc o de ɲɔgɔnna transparency tɛ yen an b'o de ɲini u ka encourager o sira kan mais an bɛ min fɔ ka bɔ kuma na dɔrɔn jamanajɔ an bɛɛ de b'an ta kɛ jamana problème ɲɛnabɔli tɛ fanga dɔ bɔ yen fanga dɔ yɛlɛli ye a tɛ jamana problème ɲɛnabɔ minnu bɛ ka fɛn caman kɛ bi u ma faamuya de a supposé que aw ye problème sugu bɛɛ entretenir ka ninnu bɔ yen n'aw nana fanga la aw bɛna kɛ cogo di n'aw ye tubabuw dɛmɛ pour que ka fanga dɔ bɛ yen n'aw nana fanga la aw bɛna jamana mara cogo di aw bɛna jamana saraka tubabuw ma wa n'a ye terroriste ka walejugu kɔkɔrɔma don ka fanga dɔ mangoya n'o ye n'aw nana fanga la jamanadenw bɛna aw de kani sisan terrorisme ko ni sécurité ko la aw bɛna kɛ cogo di n'a sɔrɔ a ye nin bɛɛ tiɲɛni kɛ an b'o de ɲini bɛɛ fɛ ok an b'o ɲini bɛɛ fɛ o bɛ kɛ kuncɛ kuma ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na Sulemani Fofana ale ye Sumu assurance directeur financier an b'ale fo o ka taa Ahmed Kamara ale fana ye rapatrié coordinateur ye Bamakɔ yan walasa manga maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka se ka segin faso la n'u seginna jamana kɔnɔ olu ka se ka u bɛrɛbɛrɛ ka se ka sigiyɔrɔ d'u ma ka se k'u lafiya cogo min jamana kɔnɔ olu bɛ wulikajɔ la an b'ale fana fo nin waati in na min ye Mopti kɔnɔ n'o de fɔ an ka général le gouverneur de la région de Mopti le général Abbas Dambélé an b'ale fo Issa Kansaye min ye commune urbaine de Mopti ye an b'ale fana fo nin waati in na Bayangara kɔnɔ El Bishir an b'ale fana fo nin waati in na ale ye Bayangara gouverneur ye Madu Jeme ale bɛ CES Kanaga la bi ale bɛ Bayangara kɔnɔ an b'ale fana fo nin waati in na min ye Kanda Soyiba ale Jɛbikile Ousseynou qui est le plus commune de Jamanati kɔnɔna na an b'olu fana fo ka commune Jamanati maaw bɛɛ fo nin waati in na nin yɔrɔ in na ne yɛrɛ ka karamɔgɔ min ye Yaramunkoro studio radio Kunari la an b'ale fo Seydou Mayiga o ka taa ni kɔrɔkɛ Sumɛla Kulubali n'a muso madame Kulubali Aminata Kane an b'ale fana fo studio Koto Kunari la min ye nin waati in na Awa Sise foli b'o fana ye nin waati in na fo ka taa Alimadu Gite ale bɛ ɲɛfɔ kɛ promotion de la femme na min ye Timbo ye Cap de Iwaru an b'ale fana fo nin yɔrɔ in na ka fɔ ninnu sanga ni waati émission mana daminɛ fo ka taa ban olu b'a lajɛ kɛ walasa ka observation fana kɛ pour que an ka se ka an pɛrɛfɛ hali bi nin waati in kɔnɔna na an b'olu bɛɛ fo sabula an y'o de fɔ jamukan ni y'an b'a kɛ mɔgɔw de kama a ka di jamukan o jamukan n'i b'a kɛ remarque fana ka se ka kɛ pour que i ka se ka i pɛrɛfɛ hali bi monsieur Sise Ɲamana ale fana an b'ale fana fo nin waati in na ale bɛ retraite la olu bɛɛ ye kanuba ye ale kɔni joliba yɛrɛ tɛ manqué sanga ni waati ale bɛ to k'an bilasira régie d'antenne na nin waati in na Augustin Esebeyu ni Umar yɛrɛ b'a fɔ le revenant l'autorité morale min tɛ ɲangunu ka autorité morale ye an b'ale fo di yɔrɔ in na Isu Sangare k'o fo min ye Lamini Kulubali cɛ kana chef sera kunu nka bi o bɛ so an b'ale fana fo fo ka taa Hayidara la Serifukɛ an b'ale fana fo nin yɔrɔ in na min ye fiɲɛsuru sira fɛ min ye Musa Sanogo ye Musa Juguni an b'ale fana fo nin waati in na Sikasokaw ka di Mandi foli b'ale ye nin waati in na k'a yira la k'a fɔ ni Ala man ka jɔnya juru jira n na ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ ka se ka kuma sujet wɛrɛw kan ni Ala sɔnna yan n'o cɛ an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma.